An balimaw ani ɲankuma bi kibara m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ baloko gɛlɛya n'an b'a fɔ o ma ko insécurité alimentaire ko maa 3 Mali kɔnɔ yan nɔ kɔni ko olu ni o man jan o 3 in o maa kɔni o yirala an ka jɛkulu min bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don baloko kibaruyaw ma n'u b'a fɔ o ma ko commissariat à la sécurité alimentaire olu kɔni y'o de yira an na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min bɛ yen nɔ o ye Alain Giresse n'o ye Mali entraîneur ye ale kɔni k'ale ko k'ale bɛ nale an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ bon ale kɔni ka nali o kɔni kun man di an ka fédération mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ olu tun ye sɛbɛn bɔ k'a jira i n'a fɔ n'a nana ko a ka lakanani ko bɛna gɛlɛya dɔɔni Alain Giresse kɔni y'a jira ko ale kɔni k'ale bɛ nale an fɛ Mali kɔnɔ yan ko ale bɛ fɛ k'a ka contrat n'o ma se a ban wagati la fɔlɔ k'o tɔ lase a kɔni ko n'ale nana ko a bɛna a ka jateminɛw kɛ k'an na jateminɛ minnu y'a to an ma taa yɔrɔ jan ani a bɛna tugun ka tila ka na an kan ka taga coupe du monde min na an kan ka coupe du monde min tagali ballon ta ka n'o boloda baaraw olu ɲɛfɔ a kan ka baaraw kɛ cogoya min na yaasa an bɛ se ka taa coupe du monde 2018 la n'o kan ka kɛ Russie jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ Maroc masakɛ Mohamed V n'ale tun kan ka na an fɛ Mali la yan nɔ ale ka nali kɔni o bɔra a ma o kɔni ko tun kɛra kuma caman ye dɔw ko an ka président ko ale de tun fari man d'a la ko de y'a to ko ma na an ka maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko an ka président kɔni ko foyi t'ale la ko Wura yɛrɛ ka ci cayali ko de y'a to Wura ka nali k'a ma bɔ a ma ko mais k'a bɔra a dɔgɔ kɔrɔ de ko Wura k'a bɛ na Mali la nɔ a teri jamana de ye Mali ye wa a bɛ na u bɛ baara ɲɔgɔnya k'o de fɔ bi kibaruya fila min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye nin ye ani ce aw ka kulomajɔ la